ye sɛrɛ ye wa? Ɛ ko ni maa min bɛ fɛ i ka diɲɛlatigɛ ka eresi i bolo, bilahi k'i ka sara tɔgɔw bonya. Maa min bɛ yen i bɛ fɛ Alahu tala k'i ta k'i bila alijinɛ kɔnɔ, a tɛ kɛ foyi ye, bilahi f'i ka sara tɔgɔw duwawu ɲini. Barikaden sara, nagamaden sara, ɛ sara ne y'o de fɔ o. Bamakɔ falen don musow la, Bamakɔ falen don dagabanaw la, bilahi sara ne ye n yala ka munumunu ne min ɲɔgɔn ye sara n k'a fɔra e de ma ko hɔrɔnmuso laadiri. Ɛ sara bilahi n'i ye musow ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen kɛwale t'u la u tɛ se ka ko kɛ ɲamakala ye e sara min i y'a di ne jeli sare ma ko n ka n dankɔrɔba taama ko n k'a yira diɲɛmaa la bilahi k'e sara k'i ye barikaden ye e sara de ko ko ne k'a yira diɲɛmaa la k'i ye duwawuden ye ne ka nakatigi kori baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na Jeliba. Eyi a sara filɛ. Kɔri ka kɛnɛ. Ee n ka kɛnɛ kosɛbɛ. I nakan in ka di sɔgɔmada in na dɛ. Ee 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 Zara ni e ko ne nakan ka di o bɛ kɛ sababu ye ne bɛ n kan kɔrɔta munna n bɛ n kan kɔrɔta bi sɔgɔma ne wulila n sera karamɔgɔkɛ jɔn fɛ yen o ye karamɔgɔ wɛnsɛn ye a ko n ma jeli sarɛ bilahi k'an ye ɲɔgɔn dɔn an ma tigɛ ɲɔgɔn na nka n b'a dɔn dusukasi dɔ kun b'i kan nin fɛn in minɛ i k'o mun ɲɛ la o bɛ kɛ sababu ye i ka dusukasi bɛ ban ɛ ni ne ye dusukasi banna o. Jeliba n tɛ sigiyɔrɔ di ma i k'i sigi. Ɛɛ o bɛ diya n ye ɛ Zara n ko nin de ye hɔrɔnya ye gansan m'a kɛ zikiri cɛmɔgɔ ye suwazi o a y'i suwazi mun na barika de b'i la a y'i suwazi mun na i bɛ cɛ valɛri dɔn a y'i suwazi min na bilayi i ye danbetigi ye i ye kabilatigi ye ɛ Zara e ka nin fini a ɲɔgɔn bɛ maa caman bolo u b'a don u b'a kɛ ɔrɔbu ye a t'u minɛ o ɛɛ a Zara filɛ sa ko tigibatigi. Jeliba. Ne kun ye papu ci n k'a ka taga bazɛn forojal d'i ma n'i ko k'i ka komi sunkalo bɛ nalen ko i y'a ye papu. Ɛ Zara ne y'o de fɔ o e de bɛ ne kɛnɛya walahi n y'a ye papu taara bazɛn di yan n k'a ma n ko papu a fɔ Zara ye ko ne t'a tanu barisa ni ne y'e tanu a bɛ n'a fɔ n y'i dɔgɔya e tɛmɛna tanuni kan o ɛ Zara e ka bɔ k'i jɔ gidɔrɔnda la ba ye maa 100 ka bɔ u k'i fa neni u k'i ba neni nka bilahi Alahu tala b'i ka kɛlɛ kɛ ɛ n ye bazɛn ye wa n y'a kalawari fana ye. O ɲana yɛrɛ. Aba. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Ɛɛ walahi Zara i b'a dɔn ne ye ko dɔ de kɛ aa pa pa pa. Ne yɛrɛ t'a dɔn n sera ka nin kɛ e la cogo o cogo. O ye jumɛn ye Jeliba? Nka Zara i bɛ sɔn ka yafa n ma fɔlɔ wa? Aa n bɛ yafa nka n'a ko tɛmɛr'o n t'a dɔn i bɛna mun fɔ mun bɛ o fɔ fɔlɔ. Zara o ne tɛgɛ min filɛ nin ye munna de nin kɛra fitiriwale ye? Jeliba i si kɔlɔkɔ sanni kɔlɔn mun ye e yɛrɛ bɛ ka nin sisan ne tora i bɛ fɛ ka mun fɔ? Ayi i kana siran. E ye maa min ye i ye maa kunnandi de ye i kunna ka di wa Ala b'i fɛ Zara maa o maa bɛ yen n'a nana e ka du in kɔnɔ yan a bɛ k'e ka jɔn de ye e tɛ k'a ka jɔn ye dɛ nka ko mun bɛ yen komi i yɛrɛ ye sira di yan k'a fɔ kɛlɛ t'a la koyi. Ayi kɛlɛ foyi t'a la e ye ne ka jeli ye mɔgɔ b'i ka jeli kɛlɛ wa? Aa Zara layidu ta yen tuguni. Ayi kɛlɛ t'a la. Aa ayiwa a diyara n ye. Zara. Naamu. Zikiri cɛmɔgɔ ko. Ne m'a fɔ dɛ. Walahi n tɛ don namara ko la. Nka zikiri cɛmɔgɔ de y'a fɔ. Zikiri cɛmɔgɔ ye mun de fɔ de? Awɔ sisan k'a bɛ e ni ale fila de tɛ so kɔnɔ yan. Sarɛ mun bɛ yen a fɔ. Awɔ n bɛ na o. Kana siran a fɔ foyi t'a la e ka kuma. A y'a kɛ e ka lafiya de kama k'a bɛ fɛ ka dɔgɔmuso ɲini i la. E ko jumɛn? K'a bɛ fɛ ka na ni mɔgɔ dɔ ye pour que e n'o ka ga bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ k'e ka tɔɔrɔli man d'a ye. Zikiri cɛmɔgɔ de ko. O tuma ne ko ale ma ko ne sɛgɛnna de wa? Ayi nka kabini n'a bɛ k'a fɔ ne y'a ɲɛf'a ye N ko n tɛ don nin ko la, n ko e ka danaya mun bɛ ne kan, n ko walayi n'a b'a dɔn a tɛ ne bila nin na. Wa n y'a fɔ a ye n k'a bɛ ka muso mun ta, n ko muso in ko man di n ye. E cɛ ka ɲi n'a ye ka taga segin. Nka zikiri cɛmɔgɔ de y'a fɔ dɛ. Walayi ale de y'a fɔ. Jeliba, o tɛ baasi ye. Ayiwa. Ne ba ma ban ne fa ka muso filanan furu. Ayi, ayi. Mais a ma diya ne fa ye dɔrɔn de. Donc olu ko olu tɛ foyi ye. Ne jɔrɔ olu tɛ foyi ye. Walayi ne y'o de fɔ Bamako muso ye qualité damadamani de. E k'a ta k'a lajɛ muso nafigiw cayara, muso jahili cayara, muso kalabanci cayara, muso jurusarabali cayara, wa bi bi in na muso bɛɛ ye muso fila fila de ye. Barisa muso bɛ yen, musɔrɔ bɛ yen, npogotiginin bɛ yen, bɔnkunna bɛ yen, sakɔrɔ bɛ yen, yobalenba bɛ yen, bɔwalan bɛ yen, i tɛna kɛ tubabu ye, i tɛna kɛ farafin, olu bɛ yen. E min sɔnna k'i cɛ ka muso filanan ta confirmer, walahi i bɛ fo k'i barika da. Nka ko in man di ne ye. Ne taara woro di yan, nimisa bɛ n na dɛ, nka zikiri cɛmɔgɔ de y'a fɔ. Sare, i bɛ n kɔnɔ n bɛ na sisan yɛrɛ. Ayiwa. Kana Sare n kɔnɔ n bɛ na sisan. Baasi tɛ. N'i yɛrɛ sera ka na ji dɔ di yan, o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Cɛmɔgɔ lafiyalen don diɲɛ kɔnɔ sa. Maa bɛ nin dagabanamuso. La ilaha illallah. Fulaw ko nin muso sugu de ma ko den bɔnbɔn jɔ walahi. Hey, Sare, i ɲɛ min na, i k'u tɛmɛ ka bɔ n ka so. Fati. I k'u tɛmɛ ka bɔ n ka so. N'i kunna jara. Nin ye Fatumata den ye kɔni. Ko ni n ye jisuma de bɔ i kan, n ma jikalama de sɔrɔ sinon walayi i ɲɛ dɛ. N kun b'a wɔrɔ sisan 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 sisan. Hali ni e ye filanan ko kuma min da, cɛ mun ye k'a bɛna filanan furu, walayi e kun b'o la de. Bɔ n ka so. I k'u tɛ ka bɔ n ka so. Oromuso ɲinɛ e kɔni bɛ ka baga ne ma. Hey, ni bɛ du kɔnɔ tan. Sare jɔn ye ji bɔ e kan? Han? Jɔn ye ji bɔ i kan n'i k'a fɔ n ye? Hakili sigi sa. Ala nin ko in kɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye. K'an hakili sigi cogo di? O tuma a kɛra cogo di? I ka ko in de ɲagaminen don yan. Ko n ka ko. Kuma caman dabila. N m'a faamu tan dɛ. I m'a faamu. Zikiri cɛmɔgɔ, e bɛ mun filanan ko de la? Ko mun? Ko jɔn? Ko mun? E bɛ mun filanan ko de la? Jɔn ye filanan ko fɔ? Sare de nana fɔ yan. Ko i ko k'i bɛ na dɔgɔmuso fara ne kan. Ne y'a f'i ye ko dɔgɔnin ko de bɛ na, ne ye dɔgɔnin baden ta ka so, mun dɔgɔnin ko bɛ na? Ne Sare e ni ne e filanan, ne y'o f'e ye min? Zikiri kɔrɔ. E Sare. E ka taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na, komi e ye jeli ye, lala e bonya kama a bɛ ko in faamu. Zikiri kɔnɔ, problème foyi t'a la. Ne bɛ taa fɔ Zara ye n k'i bɛna filanan ta. O fɔli bɛ ne da jeni. N'a ɲɛnabɔla a bɛ sɔn ka diya n ye dɛ. N ka du tɛrɛ ye o sen fɛ n m'o kɛrɛ n m'o tilan fila ye k'o kɛrɛ di. Ayi o tɛ n sɔrɔ. Cɛ i b'a dɔn zikiri kɔnɔ cɛ bɛɛ ye cɛ ye, nka cɛ muso filatigi a bɛ fɔ de ma ko confirmation confirmée. I jija dɛ, n'i ka ko i bolo dɛ. N b'o kɛ sa. N'i ka ko i bolo. Zikiri kɔnɔ a bɛ so kɔnɔ. A bɛ a ni bɛ a ka ko yɛrɛ kɔni a kɔni bɛ. A ka ɲi sa, i kɛ pewu. Cɛ kɔnɔ muso filatigi laban. I jija a ka ɲɛ dɛ. Cɛ i fana ka kɛ latiri ye dɛ. Ayi. Cɛ bɛɛ tɛ se ka muso fila ta. E bɛ ne dɔn sa. Ayiwa an b'a kɛ ten. Jeli Sare n ka danaya b'i kan dɛ. Ne m'a fɔ min. Ne y'o f'e ye min. Wa ne y'a f'i ye. Zikiri cɛmɔgɔ nana heyi. N tɛ dɔ wɛrɛ dɔn nin so in tɛ yan, nin so in ne nana ni muso wɛrɛ tɛ don nin so in kɔnɔ yan nɔ. Est ce que e ka kɛnɛ? N ko Sare nkalon na ne Sare ne y'a f'i ye kɛnɛma kuma ye kɛnɛma kuma de ye, du kɔnɔna kuma ye du kɔnɔna kuma de ye. N y'a f'i ye dɛ. I b'i ka cɛya kan fɔ ka tila ka ne lebu muso ɲɛna. M'o filanan ne m'o fɔ dɛ. E m'a fɔ. Ne m'o fɔ dɛ. Nana ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn ni muso in n'a donna nin so in kɔnɔ e su walima i ka kɔɲɔmuso su ne ma dɔ la kelen faga o la a ka fɔ ko tu. I y'a ye sa. I sababuya y'a to ji bɔnna la walayi bilayi n b'a yafa i ma. Ne sababuya i ka ko laɲininen de ne ma min f'i ye mun b'i bila k'o fɔ. Ne de y'a f'e ye wa. E m'a fɔ. Ne y'a fɔ e ye wa. Ne ye kɛnɛma ta de f'i ye o ni du kɔnɔ ta tɛ kelen ye o. Min kuma dɔ bɛ fɔ kɛnɛma o tɛ fɔ du kɔnɔ. Walayi e tɛ cɛ nka ne y'i ko ye yira Ala ni kira la. I ni muso n'a ye aw ka du kɔnɔ diɲɛ ka bin Ne tɛ fɛ k'e kunkolo yɛrɛ ye ne ka so bilen Sare taga e ka taa. Zikiri cɛmɔgɔ. E bɛ taa min? Gɛrɛ yan nɔ. A ɲɛ lajɛ, i b'a fɔ k'a bɛ siran ko ɲɛ. Ala, n faamu sa, n ko ne m'a fɔ a ye. Jeli Sare nana nin fɔ a yɛrɛ ye de. Jeli Sare tɛ baga ka na ne lasigi k'a bɛna nin kuma fɔ n ɲɛna k'a sɔrɔ e ma fɛn fɔ sa. E Ala, e Ala. O mana fa yɛrɛ b'a la k'a bɛna ne lasigi ko e nana filanan fara ne kan ko ka na o nkalon tigɛ a yɛrɛ ma k'a b'o fɔ ne ɲɛna. E ma ne ko kɛcogo jate minɛ wa? E delila k'o jate minɛ ne la ko filanan ko bɛ n kɔnɔ. Ɲɛ heyi, sɔnni n ka funteni ban. Ne bɛ si sanfɛ, i bɛ si so kɔnɔ. E Ala, e kan'o kɛ n na, walayi n ko n m'a fɔ, n m'a fɔ sa. Jeli Sare bɔra ni nin kuma yɔrɔ o yɔrɔ, Jeli Sare taara ne sɔrɔ da la ko fo n ka filanan ta, n ko n t'a ta. A bɛ fɛ k'an bila ɲɔgɔn na, kan'o kɛ n na. Ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Filanan ko in ne m'a kun bila. A bɛ b'i bɔrɔ minɛ. Wuli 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 wuli. An ka ɲɔgɔn faamu sa. Ayi, kan'o kɛ sa. Ni ta, a ta. Kan'o kɛ, n y'a faamu, nka Jeli Sare min fɔ tiɲɛ tɛ. An ka taa, an ka taa. Tiɲɛ tɛ sa. An ka taa bila ɲɛ. An ka ɲɔgɔn faamu sa.